Mifa communication jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw ye nin ye aw ka kunnafoni ye ka da aw tulo kan bi ibe a jate minɛ fɛn min ye an ka furancɛla fanga ɲɛma ni ale tɔgɔ ye son excellence colonel Assimi Goïta ni ale yɛrɛ an ka jamanatigi ye fɛn min ye araba tɛmɛnen ale ye an b'a fɔ silamɛw ka seliba ale o fɛti ye a jate minɛ seli ni yɛrɛ ani silamɛw jɛra ka kɛ a baarakɛɲɔgɔnw caman i bɛ a jate minɛ fɛn min an ka gouvernement ma ɲɛma n'o ye premier ministre fo ka se an ka CNT ɲɛma fo ka se an b'a fɔ jamana wɛrɛw ka lasigiden minnu bɛ anw fɛ yan nɔ ani olu de ye nin seli ninnu kɛ an b'a ye u jɛra ka seli yɛrɛ kɛ fɛn min ye kuluba ale ka ma bisimila yɔrɔba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko salle de banquet u ye nin kɛ wa fɛn min ye kuluba alimami ale de ye u laseli o tɛmɛnen kɔ an ka jamana ɲɛma ni o ye colonel Assimi Goïta a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na a ye samɛ foli ta k'a ɲɛsin maliyɛn den minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani ale yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn ani jamana minnu bɛ yen bi n'olu ye Mali teri ye a ye foli d'u ma a tilara tuguni ka foli kurakuraya maliyɛn denw ye maliyɛn den minnu wulila ka bɔ ka taga an ka foroba sariya o yɛlɛmali ka taga o kalataw kɛ a ye foli belebele ta ka lase olu fɛnɛ ma. An b'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba n'a bɛ f'a ma ko ONU olu ka ciden mun tun bɛ Mali la yan nɔ walasa ka se ka lafiya di maliyɛnw ma an b'a fɔ ɲɔgɔn yew kɔnɔna na u ye bɛnkanw ta Mali ka laɲini kɔnɔna na fɛn min ye MINUSMA ale ka a ka kasaw kuru ka bɔ ba Maliba kɔnɔ jateminɛw kɔnɔna ni maliyɛn ka ɲɛmaw yɛrɛ ka laseliw kɔnɔna na ni an b'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba u y'a ɲini Mali fɛ yanni décembre kalo tile 31 cɛ fɛn min ye MINUSMA ye ale bɛna wuli i b'a a jateminɛ ba Maliba faso Maliba an yɛrɛ fɛnɛ kun ye laɲini caman kɛ laɲini minnu kɔnɔna na an b'a ye hali an ka jamana den dɔw kun bɔra ka u ka dusumakasaw yira i bɛ olu jateminɛ fɛn min yɛrɛ olu dépoussiérer la rempart ale b'o la fo ka se collectif min sigilen don fɛn min ye an ka finitigiw ka lafasali tɔn olu fɛnɛ y'u fangaw di ɲɔgɔn ma alamisa tɛmɛnen ka se k'a ɲini fɛn min MINUSMA ye ale ka taga yan'o cɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka bɛn ni juin kalo tile 16 ye olu fɛnɛ kun y'a ɲini k'a fɔ MINUSMA a ka wuli ka taga ka bɔ Mali kɔnɔ wa Mali kelen don fɛnɛ fɛn min ɲangini sɛbɛn k'a ta k'a ɲɛsin MINUSMA kelen ma ka sababuya kɛ fɛn min ye mura o problèmew kɔnɔna na u ye janfa min ta ka Mali sɛgɛrɛ olu bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi nin ko ninnu Ala ka kuncɛ ɲuman d'an ma. An b'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen fɛn min ye nin ye sifilaka dɔ ye sifilaka mun ni ale su tagara ye an b'a fɔ an ka kɔda folon dɔ la nin kɛra dugu la dugu min na tɔgɔ ye Sankura ale yɛrɛ bɛ Kokiri commune na wa Masina olu ka mara kɔnɔna na nin cɛden nin ko fɛn min ye dɔw de mugu ci a la maa minnu ma lakodɔn olu de kɛra sababu ye k'a bɔn naani na wa o kunnafoni kelenw tilara ka yira fɛnɛ ka fɔ nin wagati na fɛn min ye Masina gendarmerie olu kelen don ka sɛgɛsɛgɛli boloda walasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin finaka ni bɔnɛ ani na tɛgɛ bɛ se ka da a kan cogo min na. Bankasikaw fɛ yen nɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ fɛn min ye moto dɔw ni maa fila tun b'a kan olu de tagala yɛlɛn fɛn min ye furunin fɛn kan n'a bɛ f'a ma ko engin explosif o kɛra sababu ye fɛn min ye ka ni maa fila bɔnna nin na nin ko nin yɛrɛ kɛra fɛn min ye juma tɛmɛnen ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 9 wagatiw ye a kɛra yɔrɔ la dugu min ni ale tɔgɔ Denbo n'i y'a jateminɛ ale yɛrɛ bɛ Dimbal commune na fɛn min ye Bankas o cercle la i bɛ maaw ka laseliw y'a yira k'a fɔ ko u yɛlɛnnen kɔ nin fɛn nin kan ni maa fila bɛ bɔnɛ na u ni na o yɔrɔ bɛɛ wa fɛn min y'u ka bolimafɛn n'o ye moto ye an b'a fɔ moto nin yɛrɛ fɛnɛ ale sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna. Kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da u tulo kan k'a fɔ Burkina Faso fɛn min ye jɛkuluba min sigilen bɛ olu fɛ walasa ka se ka kunnafoni di siraw ka olu bonya cogo min na olu bɔra fɛn min ye ka u ka décision ta mun b'a yira k'a fɔ fɛn min ye nanzaraw ka kunnafoni di sɛbɛn bɛ n'a bɛ f'a ma ko LCI u ye u ka baaraw lajɔ u ka yɔrɔw la fo ka bɛn kalo 3 ɲɔgɔnna ma ka sababuya kɛ fɛn min u ka kunnafoni dila dɔ ale bɔra ka kunnafoni dɔ di k'a ɲɛsin fɛn min ye banbagaci kɛwale tigilamaw ma u bɛ ka ko minnu kɛ k'a fɔ ko kunnafoni ni sababa ma bɛn o de kɛra sababu ye nin teleso ni a tɛna n'a sɔrɔ Burkina kɔnɔ ka bɛn ni kalo 3 ɲɔgɔnna ye.
Centrafrique an b'a yira u la k'a fɔ ko kunnafoniw y'a yira fɛn min ye Centrafrique k'a fɔ ko olu ni Rusiw ka société min bɛ n'a bɛ wele ko Wagner u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka majuguw kɛlɛ Centrafrique ko a baara bɛna daminɛ wa a baara tɛna lajɔ dɔ de bɛ fara kan fɛn min maa wɛrɛw bɛ n'ale kana fara u kan ka se k'u dɛmɛ fɛn min ye ka se ka rebelles k'olu kɛrɛ Centrafrique kɔnɔna na nin kunnafoni nin yɛrɛ a dira tɛnɛn tɛmɛnen fɛn min ye u ka jamana ka présidence o maaba dɔ ye nin kunnafoni nin di. An ka ko fɛ kunnafoni an b'a kuncɛ fɛn min ye Faransiikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye alamisa tɛmɛnen ye maa caman de bɔra ka taga u ka dusumakasa ka se k'o yira Nanterre kɔnɔna na fɛn min ye chimiden min bɔnɛna nin na n'a tɔgɔ ye Nahel n'a yɛrɛ si bɛ san 16 san 17 la k'a sababuya kɛ polisiw ka contrôle fɛ u ye mugu ci a la o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u ka finitigilakaw ale ni maa minnu bɔra ka taga ko u bɛ taga u ka hommage ɲɛsin nin cɛden nin ma u karila ɲɔgɔn na kari ɲɔgɔnna min kɔnɔna na finitigiw yɛrɛ u ye gazi ci o de hukumu kɔnɔna na k'i tun bɛ a ye u ye sɛbɛn minnu labɛn n'a bɛ fɔ a ma ko banderole i b'a ye o dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko polisiw ye mɔgɔ fagalaw de Faransi polisiw ni wagati na ko hali bi u kɛlen don ka ɲangini wale ani bagabagali wale n'a bɛ fɔ a ma ko terroriste u kɛlen don k'o wale de ta k'o ɲɛsin u ka dugu kɔnɔ mɔgɔw la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko n'i y'i sigi ka nin finitigiw ani Faransi jamana kɔnɔdenw ye ɲɔgɔn na k'a bɛ i n'a fɔ Hollywood olu ka gɛrɛkɛ filimu minnu bɛ to ka kɛ fɛn min ye polisiw ale ni kojugu kɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wala ni ne bɛna kɛ k'an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ.